An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni bamanankan kunnafoni wagati selen walawalali bɛna kɛ mun na aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruyaw kan aw bisimila. Bi kunnafoniw la kumabaw filɛ nin ye. ENAGM ka lajɛrɛba ta ko naaninan kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn sibiri tɛmɛnen na ye ni o ye Forum National ye. A lajɛrɛ ɲɛmaya tun bɛ Mali jamana minisiri bolo min ka caw ɲɛsinen don musow, den ani denbayaw ka kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma. Novembre kalo tile 25 bɛ laɲɛnamaya diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni o taara k'o kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin dasago waleya cɛjugu kɛlɛli ma an balakaw yɔrɔ la. Aw bisimila bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan. Tile fila kalanbulon dɔ sigira sen kan Ikirizati fɛ nin kalo in tile 25 ni a bɛ taa kuncɛ ka bɛn nin kalo in tile 26 ma Samakokaw fɛ cogo min na ka taa lakɔgɔli kɛ sumasi kura bɔlen dɔw lahalaw kan ni o bɛ tali kɛ fini, tiga, saɲɔ ani kenenge. Ni kalanbulon in bɛna kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin sumasi jagobagaw, a labaarabaw ka taa se suman yɛrɛ dubagaw ma. Nin baara in seriyara maa min fɛ Sirifila Jabaraniso tɔgɔ la. Mariyetu Jalo de tun bɛ a n'a ka jatala Baba Keyita. An ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Ni tile fila kalanbolo min sigila sen kan Ikirizati fɛ a bɛna kɛ sababu ye ka sumasi ɲuman a n'a suguya caman da yira sɛnɛkɛlaw la, feerekɛlaw la fo ka taa se dunnikɛlaw ma. Tiga, saɲɔ, kenige ani fini olu suguya camanw ne sugandila ka kalanbolo in boli olu kan. Hier ni Ikirizati ye sɛnɛ si kuraw labɔ. A kun fɔlɔfɔlɔ waasa an bɛ se ka si ninnu jɛnsɛn cogo min na jamana kɔnɔ. O de y'a to an ye mɔgɔ caman wele, an ye silabugunaw wele, an ye minnu bɛ bayɛlɛmali kɛ n'an b'a fɔ olu ma transformation an y'olu wele, an ye ONG wele waasa an bɛɛ bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na ka nin baara in kɛ. Laɲini ye an bɛ se ka si ninnu bɛ se ka jɛnsɛn jamana fantan ni bɛɛ la cogo min na. Si kura bɔlenw don, an b'a fɔ dɔw ma ko variété, an b'a fɔ dɔw ma ko hybride, a fila bɛɛ b'a la. Mais nafa mun b'a a variété ninnu hybride ninnu na o ye a sɔrɔ ka bon ni an ka laadala si ninnu ye. Nafa filanan fana ye min an b'a fɔ ko si nafaman fila parce que généralement i b'a sɔrɔ a bɛ mɔ ka fura kɛnɛ to. An dun b'a dɔn bagan fana y'an taabolo dɔn, an ka sɛnɛkɛlaw taabolo dɔn. Donc o fura ninnu u bɛ se ka bayɛlɛma ka kɛ bagan dumuni ye. Maintenant kisɛ o bɛ se ka kan an yɛrɛ ka dumuni ye. Maintenant aussi a bɛ se ka bayɛlɛma ka kɛ fɛn caman i n'a fɔ ko gâteau ni biscuit ninnu. O de y'a to an ye minnu bɛ bayɛlɛmali kɛ n'an k'olu ma ko transformatrice an y'olu fana sen don baara in na waasa an bɛɛ bɛ se k'an bolo don ɲɔgɔn ma cogo min na an ye si kura minnu bɔ u bɛ se ka jɛnsɛn jamana kɔnɔ cogo min na. Nafa mun b'u la o y'a sɔrɔ ye, nafa fɔlɔfɔlɔ y'a sɔrɔ ye parce que taari la n'i ye woloso si ninnu jateminɛ a bɛ taa tɔni 3 ka taa tɔni 4 na. Ni an b'a fɔ minnu ma ko OPV ni an ka dalalasi ninnu bɛ cogo min na olu bɛ taa tɔni 2 la ka taa tɔni 2 la. Maa minnu ka dɔntaw bɛna kanguruya u y'a yira k'a fɔ ni kalanbolo in bɛna olu dɛmɛ u ka sumansiw sugandili la. A bɛna kɛ sababu ye fana u ka kuma ni ɲɔgɔn ye ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa ka se ka sumansi ninnu cari jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ka taa se jamana kɔkanna ma. Ko si i ko sɛnɛ yakubali parce que si yɛrɛ fɔlɔ fo mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko si jɔyɔrɔ bɛ 100 sara la 35 ka taa se fo 40 ma i ka sɔrɔ la. Nin kɛnɛ kan anw bɛna ni hakilila min ye anw bɛ se ka si ɲuman sɔrɔ cogoya min na. N'an ye si ɲuman sɔrɔ pour que an ka cikɛlaw ka sɔrɔ bɛ se ka yakuba an bɛna n'o hamina de. Donc o de hukumu kɔnɔna na n'i ko si i ko ɲininikɛlaw a si baju bɛ bɔ yɔrɔ min na donc an b'an sinsin olu de kan. Donc nin kɛnɛ kan an bɛna n'o hamina ye k'a fɔ ko n'an sera yan nɔ an bɛ si baju ɲuman sɔrɔ yɔrɔ jumɛn na an b'o sɔrɔ nin kɛnɛ kan. Pour que anw ka cikɛlaw ka sɔrɔ bɛ se ka yakubaya. N'i ko sumanjalan i ko kenige i ko saɲɔ i ko kaba i ko sɔ i ko tiga. Donc nin bɛɛ y'an ka hamina de. Donc anw ka hakilila tɛ foyi ye an bɛ se ka si baju ɲuman sɔrɔ yɔrɔ jumɛn na an ka se ka di an ka cikɛlaw ma pour que sini ma vraiment anw ka cikɛlaw ka sɔrɔ bɛ se ka yakubaya. Parce que n'i ko si i ko sɔrɔ yakubayali. N'i ko si
i ko ko cikɛla bɛ se ka dun ka fa sabati cogoya min na n'i ko si i ko cikɛla bɛ se ka tɔ to sɔrɔ cogoya min na ka se k'a feere donc ni si ɲuman ma sɔrɔ ni si se ka kɛ donc anw bɛna nin kɛnɛ in kan n'o hamina de. nin bɛɛ lajɛlen kun de ye sumansi ɲuman ka se ka sɔrɔ a ka sɛnɛkɛlaw nafa dun ka fa fɛnɛ ka se ka sabati jamana kɔnɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ikirizati ani a dɛmɛbaga jɛkulu olu de y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka ni kalanbolo in sigi sen kan. Kalanbulon dɔ fana sigira sen kan INPS fɛ min bɛ to senna fɔ nin kalo in tile 29 nin kalanbulon yɛrɛ laɲini tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka taa lakɔgɔli kɛ a cakɛlaw kun cogo min na cakɛyɔrɔ yɛrɛ kana se ka bin gɛlɛyaw kɔnɔ nin tile 2 kalanbulon in bɛ don INPS ka ɲina san baara bolodalenw de kɔnɔ. Irenagem fana ka lajɛrɛba takun na n'a kɛnɛ sigira sen kan ni o ye forum national ye a kɛra segukaw fɛ yen ka bɛn sibiri tɛmɛnen na ma walasa cogo min na ka se ka taa musomaninw ka hakɛw kɔkɔrɔma don kɛnɛkɛrɛnnenya na minnu bɔra togodaw la a lajɛrɛ ɲɛmaya tun bɛ Mali jamana minisiri bolo min ka caw ɲɛsinen don muso den ani denbaya ka kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma Sherifula Jabarani so tɔgɔ la baara in seriyara Samayira Sanogo de fɛ a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Ka sangani u ka hakilina ɲumanw ye ka ɲɛsin jamana yiriwali baaraw ma janko ni funankɛni ji jalenw ye funankɛni cɛsirilenw minnu farikashin wulilen bɛ k'o jɔ sangani waati jamana yiriwali baaraw la funankɛni jɛkulu min bɛ wele Réseau National de la Jeunesse du Mali ni a cɔrɔ ɲɔgɔnna ye Irenagem ye u y'a laɲini ka hakili falenfalen kɛnɛ dɔ sigi funankɛniw ka hakɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya npogotigilakaw. Baara ye baara ɲuman ye jamana bɛɛ jɛ baara de don parce que fɛn min don jamana bɛɛ ka fɛn de don n'o o bɔra ka na kɛ i fɛ yen ne fɛ o nisɔndiya ko de o nisɔndiya a bɛ tali kɛ danaya min dara i ka yɛrɛmara kafo kan k'a fɔ ko a bɛ se ka nin doni in ta k'a da kunna o nisɔndiya de bɛ ne na. Bi funankɛni o de ye sini maabakɔrɔ ye fo cogoya wɛrɛ la jamana ka siniɲɛsigi gulon bɛ a ka funankɛniw la o hakilina in an kan ka u kɔrɔsiyɛn janko a bɛ se yiriwa cogo min na o de kɛra Wasaden Musa Jara ale ka kɔrɔfɔw ye dakuruɲɛ kelen ka funankɛniw hakili lami jamana kanu baara la. Donc Irenagem ka nin waleya an bɛ nin waleya in fo kosɛbɛ parce que a b'a permet kulu dɔw b'an fɛ yan n'o ye jeunes ye mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la npogotigininw ka na u ka échanger u ka tile fila baaraw kɛ gɛlɛya minnu b'u kan u ka sigidaw la gɛlɛya min b'u kan u ka baarakow la gɛlɛya min b'u kan u ka siniɲɛsigi la ka na échanger kan o échange ninnu kɔfɛ ka recommandation kɛ o ye ka laɲiniw kɛ laɲiniw min bɛ se ka da gouvernement kɔrɔ laɲiniw min bɛ se ka da autorité kɔrɔ pour que dan bɛ se ka kari gɛlɛya in na cogoya min na. Komi AGETIC ye service de min bilalen bɛ État bolo pour que ka se ka État service bɛɛ développer ni technologie les nouvelles technologies ye donc AGETIC ɲana ale ka ɲi nin kɛnɛ kan bi parce que a fɔra ko denmisɛnninw ani bogotigininw notamment bogotigininw olu ka émancipation ani olu ka développement de bɛ ka ɲini bi. Ka sangani ni forum in baaraw waleyali ye Irenagem y'a laɲini ka welewele da de kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔ ma a ka ja bɛɛ lajɛlen ma kɔfilɛ bɛ se kɛ ka ɲɛsin npogotigini ka hakɛ ma cogo min na o min ni a bilama gɛrɛntɛ mana wuli fan fɛ olu bɛ ye a cɛ ma kama sɔrɔ o jɔyɔrɔ ka bon ɲɛnamaya yiriwali baaraw la. A kun ye mun ye pour que jeune filles n'an b'a fɔ ma npogotigininw u ka gɛlɛyaw an'u ka amina ko an'u yɛrɛ bɛ fɛ Mali yɛrɛ ka taa cogo min na Mali ka taa sira mun kan donc an ye sigi k'o de kan pour que hakili jagabɔ kɛ hakili jagabɔ mun kɔnɔ an bɛna lajɛ ka programme dɔ dilan n'an b'a fɔ ma programme d'appui à la femme et à la jeune fille PASEF. Madame le ministre min ka wulikajɔw ɲɛsin bɛ musoya yiriwali baaraw ma fo ka taa se funankɛniw ma a ka ja du bɛ se yiriwa cogo di a kɛlen kɔ ka kɔrɔfɔ ta a galela k'a ka nisɔndiya ani nimisa wasa yira kosɛbɛ ka ɲɛsin nin baara in labɛnbaw ma ni ka sɔrɔ ka yira o la k'a fɔ o bɛ se o jigi da ale ka dɛmɛ kan sanga ani waati baw ninnu ye hakilina ye minnu bɛ ye ale ka cakɛda hakilinaw kɔnɔ o la hɛrɛ tɛna sɛgɛ ni k'a ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin baara in labɛnbaw ma. O bɛ se k'u jigi da an ka dɛmɛ kan wagati bɛɛ parce que kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ fasoko la bɛɛ jɔyɔrɔ de b'a la ni bɛɛ ye dɔɔni dɔɔni kɛ jamana ka développement bɛ kɛ réalité donc surtout bogotigini an b'a dɔn jamanakuntigi son excellence Ibrahim Boubacar Keita
a n'a furumuso u ye baara caman kɛ npogotigininw dɛmɛni na n'o ye u ka se ka s'u yɛrɛ kɔrɔ u ka autonomisation n'o ye u ka se ka to école la u ka kalan kɛ n'o bɛ wele ko scolarisation des jeunes filles a caman kɛra donc nin fana bɛ se ka kɛ ka o baaraw dafa tuguni haka diya ka a wara kosɛbɛ pour que jamana bɛ se ka développer. N'a ma ɲa k'a fɔ nin kɛnɛ in sigikun de ye funankɛninw ka hakɛ a ka ja npogotiginilakaw o de kadira kɔnɔna na hakilina falenfalen camanw kɛra minnu bɛ wele ko panɛliw ka ɲɛsin npogotiginin yɛrɛ mɔ a ka ja npogotiginin ni subahana mansinw nafa jumɛn bɛ se ye olu la ka ɲɛsin o ka ɲɛnɛmayaw ma diɲɛ don o don maaw fɛ minnu ka dɔn ta sɛbɛkɔrɔkaw yɛrɛ mɛn subahana mansin dɔnni baaraw la. Novembre kalo tile 25 bɛ la ɲɛnamaya diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ san o san cogo min na o taara ka kɛ don ye ni k'o ɲɛsin dansako waleya cɛjugu tali ma min bɛ taga ɲɛsin an balakaw ma adamadenya lafasajɛkulu min bɛ wele ko Fédération internationale des droits de l'homme a ye hakilina camanw sigi sen kan walasa ka se ka fusiri ni dansako waleya cɛjugu ninnu na walasa ka faamuyali sɔrɔ nin tɔ la Musa Fɔnba bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye o kan. Adamadenya hakɛ labasajɛkulu min bɛ wele ko Fédération internationale des droits de l'homme FIDH ka sanga ni juma ye a ye gafe dɔ bɔ jateminɛ gafe do ka sanga ni don gɛrɛngɛrɛnnen ye don gɛrɛngɛrɛnnen min bɛ an balakaw ka hakɛ burujali kɛlɛli kofɔ FIDH adamadenya hakɛ labasajɛkulu ye a yira k'a fɔ an balakaw ka hakɛw minnu bɛ ka buruja da tɛ ka don u la ka kiirisigi senga ka ɲɛsin u ma ka sabu kɛ olu ka jateminɛ bɔra kan maa minnu kan ka kɛ a kiiriw sigibaw ye senga jamana ɲɛmaw de do jamana ɲɛma minnu ka fanga ɲini kuma de kɛra musolakaw ka hakɛw buruja kuma ye ko kuma na ko o kiiri sigimadi senga u ko kɔrɔmasuru ye Laginɛ jamana ye san 2009 septembre kalo tile 28 faliba dɔ kɛra Laginɛ Konakiri maa 150 de bɔnɛna a nin na Musa Darisi Kamara tile la wa senfɛ ko bin kɛra musow kan ko ɲinan y'o san da ye hali bi dama don o kiiri sigili ko kuma na Keniyakaw fɛnɛ fɛ yen ko san 2017 kalata kɔfɛ mankan kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ a nin na a senfɛ fana musolakaw ka hakɛw burujara ko nka yen fana ko dama don olu kunkan kuma la Sudan jamana fɛnɛ kɔnɔ tuma min na ni wulikajɔw daminɛna Sudan muso caman dɔɲɔna o musolakaw da fɛnɛ ma don olu ka ko la u ko libikaw fɛ yen kabini Muammar Kadafi kundora kana bila bila Libi ma se ka basigi nka kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛjɛkulu ye a jira k'a fɔ Libi jamana kɔnɔ an balakaw sɛbɛkɔrɔ degun bɛ o kumana ka sanga ni nin don gɛrɛngɛrɛnnen ye min ɲɛsinnen don an balakaw ka hakɛw burujali kɛlɛli ma Novembre kalo tile 25 u bɛna tile 10 de ta Libi jamana kɔnɔ ka kunnafoni dibaw kɛ min bɛ se k'a to an balakaw ka hakɛw bɛ se ka bɛrɛ kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛjɛkulu min bɛ wele ko ONG Al Kamel n'a ɲɛmaya bɛ Fadwa Al Awar bolo ale y'a yira k'a fɔ Libi jamana kɔnɔ maramafɛntigiw bɛ ka musolakaw tɔɲɔ u kɛmɛ ka musolakaw ta jɔnya la wa dumandi fɔ musolakaw ye ko wa fɛn min ka jugu n'o bɛɛ lajɛlen ye an balakaw yɛrɛ fɛnɛ kɛmɛ k'u da k'u bonbo ye ka sabu kɛ arabula wale bɛ wale la n'o tora k'i sɔrɔ lebu nasira kan i musotɔ i kɛmandi k'o fɔ i da la k'u caman kɛmɛ k'u da de o fɛnɛ ka ɲi o kuma kunnafonidi de bɛna kɛ sa musolakaw k'u ka hakɛ dɔn ni bin kɛra u kan ka se yɔrɔ min na jango da ka don u ka cogoyaw la k'u lapasa u ka se k'o dɔn. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan Musa Fɔnba ka sɔrɔlenw don. Guinée Bissaukaw fɛ jamana kuntigisigi kalata kɛra dimanche jaabiw bɛ ka makɔnɔ maaw de bɛ k'u yɛrɛ ɲininka basigibaliya min bɛ Guinée Bissau jamana kɔnɔ nin kalata in na kɛ sababu ye k'a basigi na wa kalatasow bɛɛ lajɛlen datugura dimanche tile binnen o kumana don nataw la minnu bɛ ɲɛkun na olu jatew bɛ sɔrɔ ka dɔn bawo jaabiw bɛ ka sɛgɛsɛgɛ nin kuma in na dɔw y'a yira k'a fɔ taku filanan bɛ sɔn ka ye ko la k'a sababu kɛ cɛbɔ bɛ taa maa tan ni la kalata labɛnni jɛkulu yɛrɛ kɔni ye a jira k'a fɔ maa caman y'i sen don kalata in na jamanadenw na Guinée Bissau jamana yɛrɛ furadama a ma kɛ jamana basigilen ye kabini a y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ san 1974 tuma bɛɛ kafo bi jaso ye jamanakuntigi bi nikɛnɛ karaba kafo fɛnɛ jasotɔ san 2012 u y'a kelen kɛ farafinna tile bɛ yanfa jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO wulila k'i banamini u n'a kɛli cɛ surasiw labanna ka fanga to a nɔ na ka taa u ka dagayɔrɔw la jamana ɲɛma José Mario Vaz ale min ni a ka fanga ɲinindɔ maaw ti kan kelen fɔ bi a yɛrɛ kɛmɛ k'i sen don kalata in na a kɛmɛ ka kunga yɛrɛ bɔ ka ban k'a fɔ yɔrɔ caman bɛ yen namara de kun bɛ senna o yɔrɔw la kalatasow kɔnɔ maaw fɛ minnu ye ale ɲɔgɔndankɛ ɲɔgɔnw ye. Kɔnɔwarikaw ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Laurent Kudu Gbagbo ka denmisɛnnin sɛbɛn Charles Blé Goudé o ni Kɔnɔwarikaw ka jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara ka denmisɛnnin kɔrɔ
Guillaume Kigbafori Soro ye ɲɔgɔn dimanche novembre kalo tile 24 Hollande jamana kɔnɔ maa filaw ni ɲɔgɔn ye kun vamana ka sabu kɛ u bi fara ɲɔgɔn na don min na a ma kɛ ja kɔnɔ Laurent Kourou Gbagbo ka fanga bindo o y'a sɔrɔ Guillaume Kigbafori Soro ni Charles Blegude cɛ ka gwɛlɛ kojugu nka u ka se ka ɲɔgɔn ye Guillaume Kigbafori Soro de y'a laɲini wa ale yɛrɛ ye cɛbɔ ye san 2020 jamana kuntigisigi kalata la ani Alassane Dramane Ouattara bilama ti ɲɔgɔn kan fɔ Charles Blegude ni Guillaume Kigbafori Soro ka ɲɔgɔn ye senfɛ u fila jɛra ka wele da Alassane Dramane Ouattara mɔ a ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabati ka ɲɔgɔn bɛ kɛnɛba dɔ sigi senga kɔnɔwari jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u kama ko assise politique nationale inclusive jango gwɛlɛyaw minnu bɛ faw ni ɲɔgɔn cɛ walikelen funu minnu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kabini san 2010 kalata kɔfɛ man ka senfɛ u ɲɛmasumuni nɛ ka bɔ farikolo ka lafiya kɔnɔwari jamana ka jɔ ko y'u ka laɲini ye Guillaume Kigbafori Soro a ka dantigɛliw la ani Charles Blegude ni ɲɔgɔn cɛ a ko a nanen don badenya sira ni teriya sira de la wa Charles Blegude k'a dɔn k'a fɔ a yɛrɛbakun tɛmɛnen kɔfɛ u bɛɛ lajɛlen jɛ ye kɔnɔwari jamana ye u kan ka kɔnɔwari jamana nafa de bila fɛn bɛɛ ni sanjɛ kɛnɛ kan Charles Blegude y'a yira k'a fɔ nin kuma in na layidu t'a ni maa si cɛ kɔnɔwari dugukolo kan k'a b'i dɛmɛ ka jamana ɲɛmaaya ɲini a n'a ka fanga ɲinidɔn COJEP a yɛrɛ bilama bɛ Hollande dugukolo kan a tɛ se ka Hollande jamana bila ka sabu kɛ a labilalen diɲɛselekɛnɛ ni setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI fɛ o ɲɛmaamuso Fatou Bensouda y'a yira k'a fɔ ale ma jɛ ni labilali ye ni danganiya ma labɔli kɛ min b'a minɛkun bɔ u k'ale makɔnɔ a b'u fara ɲɔgɔn kan ka se ni u ye diɲɛselekɛnɛ ni setigi jamanaw ka kiiribulon kiiri ɲɛmaaw mɔ wa kiiri b'o da de rɔ a yɛrɛ b'o sigi de rɔ Hollande jamana kɔnɔ. Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ duguba min bɛ wele ko Beni maa nana masumani caman de bɔnɛna a nin na a ye dugudenw tɔɔrɔ wulila k'u ɲɛsin mɛri mɔ Ningo Jeni n'o ye sigida ɲɛmaayaso ye dimanche ka dugu jɛ ntɛnɛn na Beninkaw fɛ yen jamana kɔrɔyanfan fɛ maa 8 de bɔnɛna a nin na maramafɛntigi dɔw fɛ caman kɛmɛ k'a jira k'a fɔ mamurutilenjɛkulu min bɛ wele ko ADF n'o ye Force démocratique alliée ye k'olu de ka kɛ don dugudenw de tɔɔrɔlen de y'u ɲɛsin sigida ɲɛmaayaso ma sanni o ye mɛri ye ka tasuma bila la lakana tigilamaw donna a ko ni kɛli cɛ ka mugu ti sanfɛ maaw yɛrɛ kɛra nka jirala k'a fɔ a senfɛ lakana tigilamaw ka kisɛ ye dɔ bɔnɛ a nin na wa ko lakana tigilama fila fɛnɛ fara dugumaw fɛ u jara welele. Amerikikaw ka jamana kuntigisi kalata min bɛ kɛ san 2020 Barack Obama ka fanga ɲinindɔ démocratiw a waritigiba dɔ y'a yira k'a fɔ a b'i kanbɔ k'i kɔ da jamana ɲɛmaa Donald Trump kɔ a la man yɛrɛ waritigiba dɔ ko Michael Bloomberg a kɛra Ameriki duguba New York ka maire ye sigida ɲɛmaa san 2002 ka taa se fɔ san 2013 mɔ a y'a yira k'a fɔ a ye cɛbɔ ye ka Donald Trump bi ka Ameriki kura jɔ Ameriki ka denw ye dɔgɔkun labanw minnu dɛmɛna a kun bɛ ka labɛn caman kɛ minnu ye maa caman sɔn min k'a fɔ a bɛ sɔn k'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaaya ɲini démocratiw ka fanga ɲinindɔ kɔnɔ olu bɛ ɲɛbila kalata min kɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a farala olu maaw ka bi a yɛrɛ ka nafolo jateminɛ bɛ k'a kɛ dolari wari miliyari 50 ɲɔgɔn na ye a si bɛ san 70 ani san 7 na a ye ja dɔ labɛn min bɛ ka tɛmɛ ndɛmɛ kunnafoni sɔrɔ sira kuraw sanfɛ a bɛ k'a yira olu kɔnɔ k'a fɔ anw tɛ se ka jɛ n'a ye fiyewu Donald Trump ka san 4 wɛrɛ kɛ Ameriki jamana ɲɛmaaya la ka sabu kɛ a ka fanga masiba don Ameriki jamana mɔ kumasuli don Ameriki jamana mɔ Ameriki jamana danbe ye fɛn minnu ye k'a bɛ k'olu bɛɛ tiɲɛ ko kumana ko ni Donald Trump ye san 4 wɛrɛ sɔrɔ Ameriki jamana kunna k'a bɛ kɛ ko cɛjugu da ye jɛkuluba min ɲɛsinnen don diɲɛ waritigibaw ka nafolo jateminɛni ma ni o ye Forbes ye o y'a yira k'a fɔ Michael Bloomberg a bɛ jɔyɔrɔ 9 de la diɲɛ waritigibaw la. Sini jamana mara min bɛ wele ko Hong Kong ni a kalayalen don kalo damadɔ in kɔnɔ kalata dɔ tun bɛ senna ye ni o ye sigida ɲɛmaayaso kalata ye maa minnu bɛ wele ko pro démocratie olu ye maaw ye minnu ni nazara jamanaw bɛ hakilina kilina mara kɛcogo la nka Hong Kong yɛrɛ bɛ sini min fɛ sini ka mara kɛcogo man d'u ye olu de nana sebaaya la kalata senfɛ ka sabu kɛ sigida ɲɛmaayaso 18 minnu bɛ yen u ye 17 bɛɛ sɔrɔ o b'a jira k'a fɔ tile damadɔ in na u tun bɛ ka nisɔngoya taamaw minnu bolo da fan caman fɛ ka Hong Kong minɛ ka kalaya k'u tɛ marabolo ɲɛmaa kari lamɔ fɛ sini ka maa sigilen kalata jaabi ye o fɛnɛ de tɔ sɛmɛn diya ko in jara diɲɛseleke naani setigi jamanaw ye nazara jamanaw minnu dumɛnen don bɛnkan fanga o matarafali kan sini jamana minisiri min ɲɛsin bɛ sini ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma Wang Yi ale y'i to Tokyo kɔnɔ ka dantigɛli kɛ k'a fɔ Hong Kong mara
sigida ɲɛmayaso kalata jaabi bɔli n'a ta bɛɛ minnu ye sebaya ta hali n'olu ni sini jamana ɲɛmaw ka mara kɛcogow tɛ hakilina kelenw ye a kana k'u kɔnɔ k'a fɔ u bɛ se ka Hong Kong bɔ sini daya la ni wulikajɔ de kɛra o sira de kan ko Hong Kong bɛ bɔ sini daya la u k'a dɔn k'a fɔ sini ɲamana ni bana min o ni kɛli cɛ karila min ye marabolo ɲɛmaa ye n'o ye sini jamana ɲɛmayaso ka maa sigilen ye a y'a yira k'a fɔ maa minnu ye sebaya ta Hong Kong ka sigida ɲɛmayaso kalata senfɛ u ka laɲiniw ye fɛn minnu ɲa n'u lamɛn u bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na baara na kɛ ten nka ale yɛrɛ de ye maa ye maa min tɛ u ka maa kanunen ye k'a sabu kɛ u kun bɛ ka wulikajɔ kɛ ale de nɔfɛ ko fɔ a ka jigin ka bɔ marabolo ɲɛmaaya la k'a bɛ ka dangari marabolo sariyaw la danfaraw minnu kan ka ye marabolo ni sini fanga cɛ k'a bɛ k'i ɲɛtugu k'o sariya caman buruja ka Hong Kong mara digi ka don sini jamana dɔngɔdaw fɛ. O de fana bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni tuma ye aw ni ce a ka ɲɛmadalu la a k'an bɛn sini ni waati kelen na.